ngana manga o kota sasa ani na sasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani son kuma ko jama sunzu ani bajama sunzu sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolomina yiri ko sa to ani lento su fana ani len shima ko tarabali kun do brisa meme ko kami do to fin krikri aboto fin wuri chori o kuli kurukle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dans ko ni hotep onu jani tuma damarka joswati ka wuruki ka bama katoma awni senanga misho mandi kono misho mona inchile ko sondo la naturanga sunko yininga ka sungo yininga o korodore ka ayra yininga ka sungo yininga o korodore ka alamini yininga la sambe foli dan karma obama alete mo do le toni alede ngoso initiateur na promoteur no badi samake ola karmo ine tuma amba kloto imotep dum ya yira ni tuma be anga lame jekulu be fo ba fo ngo hotep kuku bismillah nga bikene kono kuni jo kunu sene ko damarika jo sabati ka wuruki ka bamba ko katwama aywa karmo foli tamene ko amena yiri flari ni gabi o yiri nu yere fan fle o lure dafeta o yiri kelen fle o kelen refle o don amba damene nina kala ni fle nyemunata o ibe ni to ko fanye o ka man ko do fanye ne ko ne mu jatime yire ba tige dro jijama ne bi boala ko sebe karamo o yini ngali jarani bon an fle yiri min krefe ni o ba foni ma ko kalani o de ato ikele na fo ko kalakalani ato yere dalimeti parce que yiri yere kechoya be de fleni ibe fen fitinu de falen ne ala ni bi ta san kono imaya bon en flek clément la wa ambe chocho kalo mina sisa imaye ayi akalakalani kuna ambe ka ferenu botola yala nga ferenu fana krefe anyebe bulunu flala donc oya choya beri ni idun yi to na dron ka kelen kar dron nono jema ba de bebo o koro ko nga soro yiri do fana do donc si ça tuabu koni ma non scientifique là ko euphorbia turicali emaye aywa comme nya photo mena ni euphorbia turicali de nazara o keleme ko de dala ko non scientifique ne euphorbia c'est kuma fokateme bari an kuma yiri do kan nono jema be bulula nga nono jema be fana te euphorbia c'est ina fo zaba nga na fora euphorbia dron o krode ko nono de be boala quoi voilà donc o de do fleni yiri ko le do anga farafina nga yiri to non scientifique euphorbia turicali lo euphorbia ine ko nono abiji jamambo donc turicali e to wore ko mangutu mo mi ya recherche ke ka mangutu labo o de o dakan quoi ya donc o de ya euphorbia turicali mayroye donc o yiri de fleni ne ni kelen de soro abolo ni kelen kala ni kelen ni o de falene fleka keta kasoro yiri ni nafa ka bon cogo mina aye mago minya anga nyenemaya kono bemba wula kanani na atise ka fo ka se bon nkelena ka maraya mago be munun tagamana kana ne soro yan ka nyininga ni konya la ka fone na kone ba do koni ye ulu bobolo la banabala wa bon o kuma na ne kumbe banaba do me ngunda do ka fo nga bena afo o to la tingwa ko banaba no ye kunai o fra kolen do fleni banaba wala banaba ni mogo bolo na be na juara abi nyemine I fari I bolo be kla commencer ka tege ba fo mi ma ko lèpre to kana donc ko o frakeli kela do yini bon o sen fait ne fana tara recherche ke kata e ka fo ko c'est un anti-inflammatoire puissant koni farso be ka toli ka nyimi ne me seka o kumbe aba kumbe chuo mina o ye kore bon ni duye nonoma fana yiri la o koro de ko baga kolen de bala quoi bon mo kai magere o yiri la ni farati ba kecho do be baga nuna ni kala kana o yere bla o sira ka ina fo ka la seri ka do nyana san abe nyekele ani fana ka dunto façon do la donc mais yiri fanfo ite minti barake akalani a nono a fara ana lili ngoni me min kala maka fo ko ali dongono ni mo min be na e fen lo se a yere kono min be ka kele ni yiri jale mu ka sisi ka ke ba fo suro mu a no dona be bona ide o crois que c'est un vomitif très puissant aussi un purgatif même purgatif dun o te fono droinde abe bo fona duma de donc o yiri do de fleni anya soro ka maraya Clément fara samieka a choya be fle kalani ne do a buluni be nugu abe fere ni to inata ngoni ma den jonjon yala mais ibaro ko yiri do be deni ko tuma nu be faka chaade ko ibe ni bolo kelen kar dron kata turu
a bɛ falen wa ne y'a turu yɔrɔ fila de la kungo so yan nɔ min bɛ kɛnɛda la o filɛ nin o bɛ ka bonya a bɛ ɲini ka kɛ yiri sawurama ye u y'a fɔ anw ɲɛna ko nin bɛ se ka janya fo ka se mɛtiri 7 mɛtiri 8 ma sanfɛ a filɛ 3 ni dɔɔni dɔrɔn de la donc yiri ɲuman de don an fɛ yan nɔ an ma yan ka min bila ka tunu bon sisan fɛn kelen wɛrɛ b'a nɔfɛ yiri nin turulen don donda de la donda ma yɔrɔ nin na an y'a fara an ka yiriw ma minnu bɛ mɔgɔ jugu labɔ i kan quoi parce que ko a bɛ ko dɔ kunbɛn ya donc nin kalanni nin n'i jɔ ka yiri yɛrɛ structure la n'o ye a kɛcogoya ye i bɛ ju nin ye yiri ju ye ka tila ka na bolo ninnu bɔ a la mais bolo ninnu bɛɛ b'i ye i jɔlen yiri fan bɛɛ fɛ o kɔrɔ ko de tɛ don e kan min i tɛ min ye quoi donc ka tila ka a kalanni ninnu kelen kelen bɛɛ ta k'olu fana ci a mana tu cogo cogo i ɲɛ b'a ye ka tɛmɛ a fɛ an dun b'a dɔn ko mɔgɔw nacogo mɔgɔ kan cogoya bɛɛ b'a la donc nin y'an ka yiri dɔ ye ka fara jaabi symbolisme au côté là c'est fort quoi voilà c'est très fort bon an y'a mɛn fana k'a fɔ ko mɔgɔ minnu ye tasuma c'est-à-dire peu importe la situation tu vois clair an y'a mɛn fana k'a fɔ ko tasuma mɔgɔw ka yiri de don munna tasuma mɔgɔw ka yiri don n bɛ ka baara kɛ o de kan i m'a ye parce que an b'a dɔn k'a fɔ ji bɔgɔ tasuma ni fiɲɛ o y'an ka tilaliko 4 k'a dafa ni 5nan ye o jateminɛw bɛ kɛ ni nin ye quoi ko yiri nin bɛ tasuma mɔgɔw de bolo ka baara kɛ bon ale kɔni bɛ yan kungo so a bɛ yan san caman sisan a bɛ k'a yɛrɛ sɔrɔ ka kɛ yiri ye donc an ye mankutu damadɔ min sɔrɔ a la fɔlɔ o ye nin ye n'an bɛ taa ɲɛfɛ baasi tɛ ayiwa o ɲɛna kosɛbɛ o la an bɛ se an ka yiri filanan ma n'o ye o de filɛ nka nin ba ale kɔni suma ka di kosɛbɛ karamɔgɔ Kolokoto ni bolo kelen dira ne ma n kɔrɔmuso fɛ ale y'a sɔrɔ n y'a dɔn IER mɔgɔw bolo a kɔni nana ne ka yɔrɔ la an y'a ye k'a fɔ ko nin ye kangaliba de ye n'an dun ko kangaliba an delila k'an da mɔgɔw fana na kangaliba kɔrɔ de bamanankan yɛrɛ la fɛn min bɛ kɛ daga kɔnɔ k'a balabala n'a balabalala dɔrɔn i b'a bɔ k'a sɛnɛ n'i y'a sɛnɛ i b'a min i bɛ se ka fɛn dɔw sɔrɔ a la kangaliba mun yɛrɛ wɔlɔfɔkan de don ou bien bamanankan ni jɛ yɛrɛ de don ne hakili la wɔlɔfɔkan bamanankan talen wɔlɔfɔw fɛ ka segin ka na o ɲɔgɔn dɔ don parce que n'i ko k'a balibali a tɛ kɛ kangaliba ye n'i fana ko k'i b'a kɛ wɔlɔfɔkanw na i tɛ se k'a jaabi ɲuman sɔrɔ ne hakili la sigidaw mɔgɔw donnen ɲɔgɔn na kɔni kangaliba kɔni nana bange i m'a ye donc kangaliba nin mɔgɔw tilala k'o sɛbɛn tubabukan na ko kenkeliba ka tila k'a sɛbɛn gɔlɔbɛ nin ma ko le vrai kenkeliba o kɔrɔ sisan ko anw bɛ ka fɛn min dun olu bɛɛ ye fo kenkeliba ya donc nin min filɛ nin ye voilà parce que n'i ko kangaliba n'a ma clarifier mɔgɔw t'a faamu c'est-à-dire par kangaliba an bɛ fɛn fɛn wuli k'a min c'est-à-dire a kɛra an b'a infuser de wa an b'a kalaya k'a wɔlɔkɔli walima fɛngɛ min donc a bɛ fɔ o bɛɛ ma ko kangaliba donc i b'a fɔ gɔlɔbɛ ni ŋaɲaka ninnu cogoya olu bɛɛ b'a la mais an bɛ mun wuli k'a min ka caya kosɛbɛ n'o suma ka di tan an b'o kangaliba in de dɔn parce que o ye suma duman ye quoi mais nin ye kangaliba qualité min nin fana suma ka di mais nin ni o tɛ kelen a bɛ fɔ nin ma ko nganiba o b'a fɔ nin ma ko nganiba vraiment a b'a walawala nin cogo in na et puis mɔgɔw k'u tacogo dɔn n'u donna yiriko la parce que u bɛ taa fɛn caman sɔrɔ yiri kɔnɔ u sigilen tɛ ni min ye nin min filɛ particulièrement u ye nin wele ko verben verben o fana ye verbenacé de an y'a ye k'a fɔ plus de 600 espèces o de bɛ diɲɛ ɲɛfɛ ni verbenacé ninnu na dɔw bɛ yen minnu feere bɛ caya ka tɛmɛ nin kan n'i yɛrɛ feerenen de don bon ka tila ka taa ye ko nin feere mana caya cogo cogo ne bɛ kalanni nin bɔ a la parce que dugumala nin na i bɛna kisɛninw de sɔrɔ yen i m'a ye n'a bɛ taa ɲɛfɛ mais i bɛ to la dɔrɔn i bɛ nin kala kelen tigɛ dɔrɔn k'a turu pot kɔnɔ dɔrɔn a bɛ falen sisan an dun ka kangaliba wuli an'an ka kangaliba mɔgɔw tɛ ban sunkalo fɛ tilema fɛ su fɛ ni mɔgɔ b'a fɛ k'i lafiya i bɛ kangaliba dɔɔni wuli i b'a min a ka ɲi kɔnɔbara ma a b'i tanga ko dɔw ma a b'a to i bɛ sunɔgɔ ka fɛrɛ o mankutu bɛɛ bɛ nin na parce que ne ye nin di mɔgɔ caman ma minnu ko bi ko citronnelle o tuma na verveine citronnelle don wa ne ye mɔgɔ dɔw wele o fana b'a fɔ a bɛ ne hakili lajigin sukolan de la i m'a ye donc o fana don wa donc u kɔni y'a bamanan tɔgɔ fɔ ne ɲɛna yan nɔ ko yiri o yiri bɛ nin cogo na tan a façon ka ca dɛ dɔw b'a fɔ finman bɛ a jɛman bɛ dɔw b'a fɔ a bulujan bɛ a bulu korilen bɛ u b'a wele ko kangalibani wali kelen ganiba i m'a ye o de filɛ nin ye anw fana bɛ k'a di mɔgɔw ma u ka taa turuturu u ka pow kɔnɔ a n'u ka sigidaw la parce que tiɲɛ yɛrɛ la yiri o yiri kasa ka di sisan an b'a ye mɔgɔw b'o fana don u ka wusulanw na
walasa n'u y'a don wusulan na k'a wusu so kɔnɔ a kasa ka kɛ so kɔnɔna na o ye magoɲɛ fura ye wa o kɛra ka so kɔnɔna kasa diya de o kɛra ka sosow gɛn de min don en tout cas ni kɔni y'a wusu so kɔnɔna fana kasa bɛ ɲa et puis mɔgɔ caman b'a yira k'a fɔ yiri minnu suma ka di c'est-à-dire arôme bɛ fɛngɛ mun na ta c'est-à-dire k'a bi mɔgɔ dɛmɛ ka quiétude sɔrɔ a bɛ fɔ min ma ko la paix intérieure c'est-à-dire a bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'o sɔrɔ a bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'o sɔrɔ i b'a dɔn min na parce que a bɛ n'a fɔ essence dɔw de bɛ na ni n ko essence baga dɔ b'a la min bɛ yɛlɛ fiɲɛ fɛ n'a bɛ yɛlɛ fiɲɛ fɛ n'i y'a kasa sama a bɛ don cigarette siɲɛ fɛ a bɛ taa i fo la mais a bɛ yɛlɛ kunkolo fana na parce que an ka nasali nunkɔnɔnaw la fɛnw bɛ minnu bɛ baga la yɛlɛ kun na donc n'o kɛra dɔrɔn e dusu bɔlen i jɔrɔlen i sɛgɛnnen i bɛ sin ka lafiya sɔrɔ ten n'i ye lafiya sɔrɔ i hakili bɛ yeli kɛ ka ɲa i bɛ to la i bɛ sunɔgɔ ka ɲa o y'a sebaliya y'i kɔnɔ n'i ko lafiya a bɛ mɔgɔ dɛmɛ k'o sɔrɔ quoi ka o sɔrɔ bon n'i y'a se i fana kɔnɔ o bɛ o cogo la ten u b'a fɔ ko hali kɔnɔfunu ninnu n delila ka pɔrɔtɔngɔni ko kuma fɔ nin mais ni nin ji mina mɔgɔ fɛ n'i ye kulubalakaw ka fɛn don ou bien jaralakaw de ta don a sɔ n'i y'o dun wa i degunnen don u b'a fɔ ko i degunnen don bon on dit qu'on est inconfortable i balolennen don quoi donc ko n'i ye nin ji sɔrɔ k'a min a kan o la i bɛ lafiya sɔrɔ donc o turuli y'an fɛ an ka nakɔw la o de nafa b'an kan ni an ka taga fɛn minnu si dɔn tiɲɛ yɛrɛ la an b'a ɲini an balima yiri feerelaw fɛ u k'u magɛrɛ anw ka yiri de la kosɛbɛ i m'a ye wa parce que n'olu b'anw da fɛ an ka kɔnɔw fana bɛ na i tulo t'u mankan na n'olu b'anw da fɛ an ka baganw bɛ na wa n'olu b'a da fɛ an kan b'an yɛrɛ de ma an b'an yɛrɛ de ye fana an b'an yɛrɛ sɔrɔ donc sisan nin yiri fila fɛn o fɛn filɛ nin ye an ye fɛn dɔ f'u fila bɛɛ la ko u bolo de bɛ turu ka falen i m'a ye denko kuma ma fɔ dɛ k'a tigɛ dɔrɔn k'a turu po la et puis ninnu filɛ nin ye u tɛ sɔn anw fɛ dɛ u bɛ san bɛɛ kɛ yan nɔ u tɛ sɔn an fɛ mais i na o na i bɛna sɔrɔ bulu bɛ nganiba la i bɛna sɔrɔ kalani b'a cogoya la i m'a ye donc o kɔni y'an ka sɔrɔ fɛn dɔ ye o y'an ka ɲɛnɛmaya taabolo dɔ ye an ye sungu ɲininka ka fɛn dɔw sɔrɔ o ninnu de kan o cogo la ten basi t'a la n hakili la nin bɛ somɔgɔ sama bɔ donc an y'o de fɔ ko ka sungu ɲininka kɔrɔ dɔ de ko k'an lamini ani an yɛrɛ kun kan an yɛrɛ ɲininka donc mun sɔrɔla n ka nin ba ani kalani kan o de filɛ donc o la k'an bɛ bɛɛ lajɛlen fo o la ɲɛfɔli ninnu kɔni ka yiri ninnu k'u mɔlɔn c'est-à-dire valeur yira mɔgɔw la mɔgɔw bɛ se ka sama nɔfɛ cogo jumɛn k'a tɔnɔbɔ walasa i ka tɔnɔbɔ fɔ yiri ninnu yɛrɛ ka lakana donc laɲini o de ye o la hali bi ko k'a ɲaga d'a ma o la o bɛɛ ni ko ngana manga ko tasasa ani nasasa gingingi ani ganganga ko bankoma ani sonkoma ko jama sunzun ani bajama sunzun sa jula ani komi kolokolo duguma joshi jugu bolo mina yiri ko sa to ani lento suzu fana ani len shima ko tarabali kun jo brisa meme ko kami do to fen fin krikri aboto fen wuri chori chori o ko likuru kle marakuru kono don ko koli jurumani koli barama dan so ko